actu filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni bisimila an ni yan kuma an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ septembre kalo tile 30 la san 2021 kibaruya minnu b'an bolo ka lase aw ma bi a kɔni yirala ka fɔ k'an ka président kɔrɔ n'o kɔni ye Alpha Umaru Konare ko a banalen don kosɛbɛ nin wagatinin na. Alpha Umaru Konare kɔni u y'a ta dimanche don ya tɛmɛnen ka taga n'a ye Maroc. A kɔni a bɛ Maroc dɔgɔtɔrɔsoba min tɔgɔ ko Sheikh Said Doraba u y'a bisimila yen nɔ kɔni a bɔlen fɛ ko a man kɛnɛ kosɛbɛ ani a muso a n'a denkɛ n'o ye colonel major Malamine Konare olu de kɔni dalen b'a kan yen nɔ a bɔlen fɛ ko a banalen don kosɛbɛ. An bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka nɔgɔya don an ka président yɔrɔ. O bɔlen kɔfɛ colonel Sadio Kamara kɔni y'a yira ka fɔ ko olu ni reçu kɔni ka négociation ko in kɔni k'a bɛ sen na ko wa a bɛ na kɛ ko min ye kɔni y'a to k'olu kɔni ma se k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna joona ko de ye ka fɔ u tun tɛ fɛ ka girin k'a fɔ ka sɔrɔ ko kɔni bɛɛ lajɛlen ma boloda ko barisa ko min don k'a bɔlen fɛ ko kabini olu mana fanga la ko maliyɛndenw kun y'a yira ka fɔ ko bɛ fɛ ka baara kɛ n'o reçu ko pour que kibaruya kana dɛsɛ ka sɔrɔ fɔ ka bɛn kɔni ma k'a la ko de kama olu kɔni kun y'a dogo maliyɛndenw na o kun bɛ ka a ko ɲɛnabɔ o yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ yanni wagatinin min o y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka don kelen fɔ a tɛna se ka date kelen fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko reçu kɔni bɛna baara daminɛ wagati min na ko nka a ko bɛ sen na wa ko n'a sera ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama ko Mali y'an ka jamana de ye min y'an diya an ka jamana kɔnɔna la k'an b'o de kɛ ko maa si tɛ se k'a fɔ k'i b'i ka fanga da an kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la. O bɔlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko Nara mara la jatigɛ wale taabaw olu kɔni donna Nara commune dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Kumbo u kɔni donna yen nɔ u n'u ka marifa jugu u kɔni selen ye Kumbo mara la k'u kɔni taara Kumbo misiri kɔnɔna la k'a fɔ Kumbo alimami ye k'a fɔ a ka jamana kɔnɔdenw ɲɛna k'u ka nisɔngɔ sara. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ Kayi mara kɔnɔna na ka président du conseil de cercle kɔni minɛla yuguyugu dɔ kɔni sira fɛ. Docteur Modibo Timbo ani madame Basira Kulibali olu kɔni minɛla k'u bila mandat de dépôt kɔni dara olu kɔni kan. U y'a yira k'a fɔ k'u kɔni minɛna yuguyugu caman na conseil de cercle kɔni kɔnɔna la ko barisa u ka wari ɲagamini kɔni u ye ɲagami caman kɛ k'u kɔni ka wari tiɲɛta kɔni fanga bonyana conseil de cercle kɔnɔna la a bɛ taa miliyɔn 100 ani dɔ kɔni bonyako la u ka tiɲɛni barika bonyana wa u b'a la ka wari minnu bɔ ka dépense minnu kɛ maa ɲɛ tɛ a minɛnw na conseil de cercle kɔni kɔnɔna la k'u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye machine san ani conseil de cercle kɔni mako kɔni bɛ se ka se fɛn fɛn ma pour que ka baara kɛ. Sɛgɛsɛgɛlu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye kɔni u ye wari in kɔni détourné ka yuruguyurugu kɛ jamana kɔnɔdenw tɔɲɔna u sababuya la. U minɛlen kɔni don wa u ma bila fɔlɔ dɛ barisa u ka jugement kɔni ma se yɛrɛ fɔlɔ. Kibaruya laban b'an bolo ka da kulo kan tuguni Bamakɔ cour d'assises kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye maa dɔ kɔni minɛ yuruguyurugu kɔni na tuguni u ye nkalon tigɛ ka fɛn dɔw biri u yɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'olu y'o fɛn tɔgɔlaw san k'olu y'o baaraw kɛ olu taara mission kɛ ka sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye. Olu maa ninnu kɔni minɛlen kɔni bɛɛ maa 5 ɲɔgɔn bɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ. Amadu Jara Alamako Fofana olu kɔni ye agent comptable ye. Amadu Tarawele o ye régisseur ye. Amadu Keita o kɔni ye bɛ baara la Lafiyabugu mairie kɔni kɔnɔna la ale ni fa Togo la. Jugement kɔni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni ye yuguyurugu kɛ wa ko nkalon ma da u la u kɔni u minɛlen don an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ. Kibaruya min tun b'an bolo ka da kulo kan o de ye nin an b'a fɔ aw k'an mɛn.